Ouais, dans votre film. Ouais. C'est un mouvement dans nos goûts. Keno bɛ ka kɛ a tɔ tora mɛtiri ka don e b'a dɔn ni surasiw ye ka da mɔgɔ dɔnni ma ban siribase minɛ e yɛrɛ k'a lajɛ siɲɛ ma fiti kɛ jɔn bɛ ko y'a sɔn mɔgɔ si e yɛrɛ b'o la et puis k'an ka téléphone de bi u bɛ ka téléphone minɛ cogo sugu bɛɛ la mɔgɔ yɛrɛ an jigi bɛ fɛn min ka sa ala de sinon Jadi fangar reporter ni tega bamanankan na tega frase kana shima kana si jwa fa ya ani be bem ga oy ala do ni sa parce que ayre am ni dal no kam o ji dala ma dal no ala ni kan sa okay ame abe chorno ay ko min ga amanya chorno de atoni be ra partage chorno ga me partage chorno ni ala ke ba ki sura ka sura ma surtout amu ni be